Kalamangolo finitigilakaw kelen-kelenna a polisilakaw olu kɔni bɛ k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ lakana hukumu kɔnɔna na an ka jamana. Ayiwa kibaruyaw m'an bolo bi o de k'a fɔ ko Kalamangolo ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye a yɛrɛ k'a fɔ ko yen finitigiw kelen-kelenna polisilakaw ni olu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Sadio Tongola ye ko ale kɔni n'a ka cɛ don ko u bɛ olu fasa fili k'u jɔyɔrɔ fa lakana hukumu kɔnɔna na. O senfɛ nin ye kibaruya ɲuman ye ka lase nin yɔrɔ kofɔlen kɔni mɔgɔw kɔni ma kelen-kelenna Kalamangolo Ɲamakɔrɔ Kurani Sabalibugu ko nin ye kibaruya ɲuman ye ko ka se olu ma sabula jɛkulu dɔw kɔni tun bɛ olu ka yɔrɔ la n'u ka baara kun bɛnnen don sonyɛliw ani marifa ani n'a kuntankun caman ko bolodala olu kɔni kan. Ayiwa ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye ayiwa ko ninnu tun ye zon ye n'olu bɛ taa maa duuru kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni na. Ayiwa ko min ye Sadio Tongola n'a ka cɛ dɔw ye olu kɔni ye bolokari ni maa kofɔlen ninnu. K'aw ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de k'a fɔ ko min tun ye février kalo tile 5 kɔnɔna ye san 2023 kɔnɔna na ko nin ye cɛ dɔ ye ale kɔni taara police la ka taa yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna plainte don ko a ka moto a n'a ka téléphone minɛna la. Ayiwa o ka moto n'a ka téléphone minɛna cogo min ale kɔni donna a ɲɛna ka ɲɛfɔ finitigilamɔgɔw ye a y'a yira k'a fɔ ko ale ye sunkurunin dɔ de kɔni ta auto la sunkurunin y'ale lajɔ ka makarito ko kɛ ka yira k'a fɔ ko ale mago bɛ ka makarito ko kɛ walasa ale bɛ se ka ta cogo min o de hukumu kɔnɔna la ale kɔni ɲɛna sunkurunin ma ko k'a ta ka taa n'a ye k'u to o sira la k'u sera yɔrɔ ma jama 4 gurupu ɲɔgɔnna kɔni bɔra ka n'i jɔ ale kɔni kunna ni marifaw b'u bolo o yɔrɔ kofɔlen na dennin kɔni jiginna ka bɔ ale kɔfɛ nka ale ma dennin ɲɛ tuguni o de hukumu na min ye nin maa kofɔlen o ye ale ka moto a n'a ka téléphone kɔni minɛ. Ayiwa k'a daminɛ février kalo la fo mars kalo tile 30 tuma caman mɔgɔw kɔni bɛ taga ka taa sɛbɛn kɔni don polisiso la ka taa kuma kelen fɔ ko nin kɛwale de kɛr'u la wa a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛwale ninnu bɛɛ kɛra kelen wa min yɛrɛ nin sunkurunin ye ale de kɔni tun bɛ mototigi ninnu lajɔ ka caya n'u ɲana ma a bɛ sɔrɔ ka taa u di a tɔgɔ a bɛ sɔrɔ ka taa di u ka jɛkulu tɔw ma olu bɛ se k'u ka moto n'u ka fɛnw kɔni minɛ o cogo min na. Ayiwa ko moto minnu minɛna moto taxi b'a la jakarta b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman ni téléphone caman o de senfɛ min ye nin commissariat Kalabankɔrɔ commissariat mɔgɔw ye olu kɔni wulila k'a fɔ ko olu kɔni tɛna nin ko in to tan ko olu wuli ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɔni bɛ nin baara kɛ walasa u bɛ se k'u minɛ cogoya min na. Ala n'u ka polisiya kɔni fɛɛrɛ kɔni sababuya la u kɔni sera ka sigana kɛ dɔ la ni u b'a fɔ o yɛrɛ ma ko blindé ale ye maa min bɛ yen nɔ ni a kɔni yeyana la a dafalen don sabula a ka bon wa a bɛ maaw kɔni nasira. Ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tamasira kɔni fɔra ka caya maa minnu taara plainte di olu kɔni ye ale tamasiyɛn fɔ ka caya ani sunkurunin kɔni. Ayiwa o de senfɛ min ye nin Kalabankɔrɔ polisiso mɔgɔw ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda fo ka t'u bolo ka di ni maa kofɔlenw kan ni a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye maa min kɔgɔlen don kosɛbɛ wa a falen don a ni la o de hukumu na ko olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na u taara ni maa kofɔlen ni a b'a fɔ ma ko blindé ko a bɔtɔ tun don bɔta yɔrɔ dɔ la u taara ale kɔni minɛ tuma min na u kɔni taara minɛ o ye ɲininkali caman kɔni tɛ bɔ a la ka sɛgɛsɛgɛliw boloda sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko awɔ ko ale nɔ bɛ ko mun fɔra ka ɲɛsin ale ma ale nɔ b'a la wa ko binganni wale caman bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalabankɔrɔ Sabalibugu Kurani ale ni Sabalibugu ko binganni caman kɔni bɛ kɛ yen nɔ ko o caman na ale nɔ bɔ o caman na. Ayiwa o senfɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ ye nin blindé tɔgɔ ye ale yɛrɛ tun y'a daga yɔrɔ bila fo ka taa Sabalibugu ka taa ka daga yɔrɔ yɛlɛma ye sabula a daga yɔrɔ kɔrɔlen n'o tun bɛ Kalabankɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko minɛn caman marifaw ani sonyɛlifɛn caman yera yen nɔ polisiw kɔni taara o bɛɛ lajɛlen kɔni ta a ka sɛgɛsɛgɛli hukumu na a y'a yira k'a fɔ ko ale kelen kɔni tɛ ka baara kɛ ko ale ni maa wɛrɛw de kɔni tun bɛ ka baara kɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko jɔn mara la ale sen bɛ nin ko ninnu na nka ko ale kelen kɔni tɛ ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn ko ani maa wɛrɛw de kɔni tɛ ka nin baara kɛ a donna ka maa tɔ ninnu kɔni tɔgɔ fɔ cogoyaw fɔ walasa finitigiw bɛ se ka taa bolokari olu kan cogo min. Ayiwa sunkurunin bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ tun bɛ ka fɔ kuma daminɛ k'a yira k'a fɔ ko ale de bɛ mototigi caman kɔni lajɔ a y'o sunkurunin tɔgɔ in tɔgɔ fɔ n'o yɛrɛ tɔgɔ tun ye Iya ye u taara wuli ka taa ale kɔni minɛ an bɛ wagati min na ko bi ko ni maa duuru ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna finitigiw kan u bila ka taa min yɛrɛ ye kiiri tigilamɔgɔw ye walasa u ni kiiri min ka kan u ka da o kan. Ayiwa ni kɔni ye kibaruya ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya nin seli ɲɛkɔrɔla in na sabula an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama nin wagati in na binganni wale ale kɔni bɛ caya an ka jamana kɔnɔ seli ɲɛkɔrɔlaw la o 31 ɲɛkɔrɔlaw o fɛti ɲɛkɔrɔla la ani ni binganni wale ninnu kɔni bɛ caya k'a yira k'a fɔ ko nin wagati kelen in na ni maaw kɔni bɛ siran ni dabu ye ni sunɔgɔtiw ye ka sababu kɛ zon kɔni ye ko tɛgɛdara ni maajugu ninnu kɔni kan sabula olu yɛrɛ kɔni tun dɔnnen don kosɛbɛ u ka nin wale in na wa u tun bɛ wale in kɛ ka caya fana wa min ye nin kiimɔgɔ ninnu ye n'o ye Kalabankɔrɔ ye
ñamagoro kurani ale ni sabara bulu olu kɔni kaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔntannen don sewale don ni waleya in na sabula ini n'a fɔ donniduguba kɔni tala ka bɔ u da la ka sabu kɛ nin makofɔlen ninnu kɔni ka minɛni ye ayiwa an balimaw ni kɔni tun ye an ka bi kabako kɔni ye ka da kulu kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛ an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan